Assalamualaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ ni y'an sigilen an ka émission na n'o ye famille société ye an bɛ dugawu kɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la ya rabi an bɛ dugawu kɛ fana an bɛ sunkaloba min kɔnɔ an y'a ɲuman daminɛ ya rabi Ala k'a laban hɛrɛ la Ala ka baraji d'an ma ya rabi Ala ka musakaw nɔgɔya o kɔnɔna la bi thème ye buran sukoro ko ye buran sukoro ko aw yɛrɛ b'a dɔn farafinna surtout Mali la ni sunkalo sera caman hakili bɛ taa nin na o kɔnɔna la an ye wele bila an ka mɔgɔ fila ma n'o ye Funɛ Adama Kamara ye ka fara Kunba Jariso kan an b'a fɔ aw ye ko salamualeykum. Waaleykum salam. Kunba ça va? Ça va. Basi tɛ yen. Ok i bɛ se ka Pinal TV lajɛbagaw fo. Voilà k'i présenter. Assalamu alaikum. Ne tɔgɔ Madame Togora Kunba Jariso. Ne ye journaliste ye. N ka baara yɔrɔ bɛnnen don ministère des mines de l'énergie et de l'eau. Donc Pinal TV mɔgɔw y'a invité bi a diyara n ye kojugu surtout thème min bɛ bɛɛ intéressé. Donc vraiment n content na kojugu. Merci. Merci Kunba i nana an ye wele i nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye. Merci beaucoup. Funɛ Adama Kamara. Naam. Kawalo. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Ça va? Ça va alhamdulillah. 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 Bien, il se ka Pinal TV kanubagaw n'a filɛbagaw fo. Ayiwa tabarikala. An b'a fɔ asubillahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ya rabbi Ala k'an bɛn sababa ma. Sunkalo tɛmɛ Ala k'a d'an ma. Ala k'a musakaw nɔgɔya. Ala k'a baraji d'an ma. Ala kira sababu la. Sɔli ala rasul. Ne tɔgɔ ko Funɛ Adama Kamara ka bɔ Segu Dugunikɔrɔ. Donc ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase an mansaw ma n'o y'an fa n'an baw ye k'olu barikada kosɛbɛ kosɛbɛ olu minnu y'an ka diɲɛlatigɛ sababuya ye n'o bɔra yen ka bɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase Pinal TV ɲɛmɔgɔ k'a daminɛ sanfɛ fo dugu ma an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye k'u barikada u y'an wele ko an kana ka na ɲɔgɔn bilasira an ka jamana taabolo dɔw la ani diɲɛ taabolo dɔw la donc an nana ka n'u ka wele jaabi o don Ala sago aw bonya b'a la. Sali ala Muhammad. Merci a diyara n ye aw bisimila kɛnɛ kan an bɛna baro daminɛ n bɛ taa Funɛ Adama fɛ yen fɔlɔ n bɛ Funɛ Adama ɲininka Funɛ Adama ne ko buran bonya yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ? Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamina fulamuso n'i ye ɲininka buran bonya na buran bonya o ye fɛnba de ye o barika ɲini de ye buran bonya ye barika ɲini ye basabu mun na n'i ye muso furu ka na i ka so muso fa o y'i fa ye muso ba o y'i ba ye n'i y'i ba bonya i b'i muso ba bonya n'i y'i fa bonya n'i y'i muso ba fa bonya i bɛ barika sɔrɔ i fa fɛ cogo min na i bɛ barika sɔrɔ i muso fa fɛ ten i bɛ barika sɔrɔ i ba fɛ cogo min na i bɛ barika sɔrɔ i muso ba fɛ ten a bɛ komi n'a fɔ muso fana mana cɛ taw bonya a b'o cogo de la buran bonya ye barika ɲini de ye. Barika ɲini. Awɔ. Mashallah. Inshallah. Oui, Kunba, e bɛ se ka mun de fara a kan? I n'a fɔ Funɛ y'a fɔ cogo min na buran bonya kɔni bon ne bolo diyagoya yɛrɛ de don quoi mɔgɔ kan ka i buran bonya adamaden i b'i mansaw bonya cogo min na i kan ka i furumuso mansaw bonya o cogo kelen na i n'a fɔ cɛ fana kan ka a muso mansaw bonya o cogo kelen na furu mana kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw kɛra kelen ye o aw kɛra kelen donc cɛ ba o ye i n'a fɔ o bɛ considérer i n'a fɔ muso yɛrɛ ba donc bonya kan ka na voilà. D'accord. Ok mashallah an ye faamuyali sɔrɔ o la maintenant sisan Kamara an bɛna don babu yɛrɛ yɛrɛ kɔrɔ sisan ne ko sunkalo fɛ buran sukoro di diyagoya de don wa walima bonya de don walima laada dɔ de don? Ayiwa komi an ka taabolo caman bɛ yen o ni silamɛya nana an ka taabolo caman sɔrɔ yen nɔ a m'o caman bɔ yen komi n y'a f'i ye cogo min na kuma daminɛ kɔnɔna na buran bonya wajibi don a ka kan donc mɔgɔw ye buran sukaro in de kɛ laada ye sunkalo dɔrɔn na n'o tɛ san bɛɛ n'a se b'i ye taa sukaro di burannakaw ma a ka kan san bɛɛ n'a y'i diya mɔgɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ olu buranna furumuso a cɛ
a somɔgɔw ka muso somɔgɔw ka sukaro sa bɛɛ sukaro cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu jɔn bɛ n'o ye nka min bɛ a diya kɛlɛ bɔra a la mankan bɔra a la filamuso ne ye ta bonya fo ka s'a da la n'i ye n da bonya fana o bɛ diya n ye maa o maa bɛ yen nɔ n'a b'i mansa bonya hali ni furu tɛ n'i y'a mansa fana bonya o fana bɛ diya ye kojugu a bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu jija bɛ muso somɔgɔw la kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ muso somɔgɔw bonya fo ka taa s'a da la mɛ i bɛ taa sɔrɔ muso mago tɛ cɛ somɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnyana mansaw n'o ye fa ni baw ye a bɛ komi n'a fɔ fana muso dɔw fana bɛ yen nɔ u intereselen don cɛ somɔgɔw la kosɛbɛ a bɛ cɛ fa bonya a bɛ cɛ ba bonya cɛ ba ka fɛn bɛɛ ye muso in yɛrɛ ye mɛ saa yɛrɛ kalo 12 kɔnɔna na i b'a sɔrɔ cɛ don kelen da kelen a tɛ t'i sen jɔ k'a fɔ ko n nana ka na muso somɔgɔw lajɛ donc a bɛ cɛ kunda a bɛ muso kunda buranbonya a kan ka kɛ sukaro di n'a se b'i ye a kan ka kɛ mɛ n'a se t'i ye wajibi tɛ dɛ salli ala Muhamadu donc wajibi tɛ quoi ayi n'a se t'i ye wajibi tɛ ɲumanya dɔ de don ɲumanya dɔ de don bonya dɔ de don bonya min n'a ka ɲi e yɛrɛ ma e cɛ ma filamuso i b'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ma ko hɔn a bɛ dɔ fara i ka diyaɲɛ ka yɔrɔ o cɛ o cɛ bɛ yen nɔ n'a ka buranbonya ka bon ni e ta ye o différence bɛ don i denw n'a den cɛ cogo di cɛ o cɛ bɛ yen nɔ n'a b'a buran n'a b'a muso somɔgɔw bonya sanu ko tɛ wari ko tɛ don o don bɛ taa ka taa fɛn d'u ma tɛ ka wuli spécialement yɛrɛ ka t'i jɔ i muso somɔgɔw la karisa ne tun fama na aw ma nana aw lajɛ e min b'o kɛ ani maa min sa bɛɛ a tɛ taa buranw lajɛ a tɛ taa muso somɔgɔw lajɛ a mago t'u la n'a y'a sɔrɔ i muso n'a muso bɛɛ ka barika ɲini kɛra kelen ye mais ni e ye nin différence don i ni cɛ ni cɛ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o différence bɛ don a denw ni ɲɔgɔn cɛ o de la n y'a fɔ n ko buranbonya ye barika ɲini de ye n'i y'i muso somɔgɔw bonya a bɛ barika na i ka du kɔnɔ ka don den la i denw bɛ barika Mashallah d'accord ok o faamuya sɔrɔ o la an bɛna Kumba ka côté la Kumba e yɛrɛ bolo buran sukaro di sunkalo fɛ bonya de don wa jagoya de don wa ou bien jumɛn de don i bɛ se ka dɔɔni fara Funɛ ka réponse kan bon buran sukaro ko in jagoya tɛ parce que a tɛ kuranɛ kɔnɔ donc silamɛya nana ka na a sɔrɔ an ka laadaw bɛ yen donc laada ninnu na silamɛya ye minnu ni ala diinɛ tɛ taa silamɛya ye olu effacer ka bɔ yen minnu ni diinɛ bɛ taa olu tora yen nɔ bon diinɛ tɛ a contre la parce que silamɛya yɛrɛ ko k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc n'i ye sunkalo fɛ n'i ye sukaro ta ka taga di burana la o ka ɲi kɛ mais buran dɔw bɛ yen u b'a exiger ka kɛ jagoya ye o de man kan i bɛ taa sɔrɔ muso ni ko bon musobaninw ni ko muso dudenw quoi dudenw bɛ yen nɔ du dɔ bɛ yen muso 3 bɛ yen donc i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔmuso 2 de se bɛ olu cɛ ye dɔgɔmuso cɛ kɔrɔmuso bɛ se ka na ni olu cɛw bɛ se ka na ni sukaro bɔrɛw ye dɔgɔmuso cɛ bɛ na ni kilo damadɔ ye donc burankɛ dɔw b'a lasigi n ye a cas dɔw ye i y'a ye hali an collègue dɔ tun bɛ o de la k'a fɔ an ye ko ale taara a maminɛmuso ale u ka sukaro dira baarakɛyɔrɔ la donc ale ye sukaro kilo 5 ta ka bɔ 50 kilo la après a y'i miiri a ko bon muso in filɛ nin ye se bɛ muso in somɔgɔ ye ka tɛmɛ olu kan ko est ce que n'a taara ni sukaro kilo 5 o tɛna jɔ a la donc a ye kilo 5 wɛrɛ fara kan ka dafa kilo 10 na kɔfɛ a hakili ma sɔn a ko i jɔ n k'a dafa kilo 10 na donc a ka ca ala fɛ o tɛna jɔ o la a taara kilo 15 d'u ma k'ale tagara sɔrɔ a muso kɔrɔmuso cɛw olu kɔnna ale ma u nana ale ɲɛ quoi kɔrɔmuso cɛ kelen nana ni sukaro bɔrɔ 4 ye kelen nana ni sukaro bɔrɔ 3 ye burankɛ bɛ mun kɛ ale ka sukaro kilo 15 b'a bolo mana bilen la k'o ta k'o segin ale ma ka sɔrɔ ka a burankɛ tɔ ninnu ka sukaro bɔrɛ 1 da o kan k'o d'ale ma k'ale ka taa n'a ye ne ko a ma n'i y'a minɛ k'a y'a minɛ donc i y'a ye bon ale ko ko a y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ mais k'a buran de don ko dɔw bɛ yen a tɛ fɛ a ka tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ko kosɔn ale ye sukaro minɛ buran sukaro kɔni bonya de don a man kan tɛ ka kɛ jagoya ye ne kɔni fɛ surtout que a tɛ kuranɛ kɔnɔ ni fɛn tɛ kuranɛ kɔnɔ jagoya tɛ voilà d'accord
faamuya sɔrɔ la erreur dɔɔni y'a sɔrɔ o yɔrɔ la sinon furan sukoro in yɛrɛ hali n'i taara ni kilo kelen mɔgɔ dan y'i se de quoi mɔgɔ dan y'i se ninnu se ye min ye o y'o kɛ ale se ye min ye a y'o kɛ mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma voilà mais n bɛna Fune fɛ yen nɔ Fune Adama an y'a ye ni buran sukoro ko in a bɛ na ni gɛlɛya caman ye couple ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na ni gɛlɛya denbayaw kɔnɔ ne ko a sababu b'o jɔn de la muso de wa cɛ de don. Ok mi Jariso ka kuma yɔrɔnin dɔ bɛ yen mi tɛmɛ n'o ye dɔɔni ko buran kɔrɔba ye buran dɔ ka sukoro kilo bɔrɛ 1 fara dɔ in ka kilo kan mais a y'a kɛ ka da kun min kama o fana est ce que o dɔnna kosɛbɛ parce que a se bɛ a ka kan ni se tɛ i denmuso cɛ ye i kan k'i denmuso cɛ dɛmɛ a y'a kɛ ni dɛmɛ ye wa a y'a kɛ ni lagosi ye ale kɔni a bɛ se ka kɛ ale y'a miiri ni lagosi ye mais a bɛ se ka kɛ a y'a kɛ ni dɛmɛ fana ye o yɔrɔ fana bɛ se ka kɛ. N bɛ se ka kuma. Voilà, n bɛ se ka kuma. Ok ne bolo sisan n'a y'a kɛ ni dɛmɛ ye a ka sukoro kilo 15 ni a kan ka k'o minɛ k'o bila ten ou bien donc hali n'a y'a ja hali n'a bɛ bɔrɛ 2 ou bien 3 d'a ma a bɛ se k'o kɛ o tiɲɛ tɛ yan mais e y'a bɔ i diinɛ ni ŋaniya la se tɛ e ye ka taa sukoro di i burankɛ ma a man kan tɛ k'a lasegin ne kɔni a tɛ bɛn ne ma tiɲɛ yɛrɛ la. I y'a fɔ cogo min na a tun bɛ se ka kilo 15 voilà après a bɛ bɔrɛ in d'a ma o tɛ baasi ye o n'aw kɔni furula aw kɛra kelen ye o. C'est ça c'est ça. Dunbiyalakaw ni Bawɔyɔkɔlakaw de b'o kɛ o. Ani Sosokɔrɔba ninnu. Ok an bɛ continuer. Ok ne ye question min poser kun sisan. An ɲɛ b'a la buran sukoro ko a nana ni gɛlɛya ye du kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a kɛ ni problème yɛrɛ ye. Mun yɛrɛ de bɛ na ni o kɔlɔlɔ ye du kɔnɔ cɛ de don wa ou bien muso de don. Bon n y'a f'i ye cogo min na filamuso ni kɔlɔlɔ bɛ muso kunda a bɛ cɛ kunda i b'a dɔn n y'a f'i ye erreur bɛ cɛ la erreur bɛ muso la ni ne ko k'a fɔ ne muso ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ a tɛ foyi kɛ n na a bɛ n bonya mais i b'a sɔrɔ dɔ ta ka jugu a ma ni ne muso ko k'ale cɛ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ k'a tɛ foyi k'a la mais i b'a sɔrɔ dɔ ta ka jugu a ma diɲɛ ye o cogoya de ye donc ni erreur dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ muso kunda a caman bɛ muso kunda mais tiɲɛni yɛrɛ la ne kɔni bɛ min kɔni dɔn muso mana kɛ cogo o cogo e tɔgɔ de ye ko muɲuso e tɔgɔ de ye ko sabali muɲuso ani sabali donc o muɲuso ni sabali min bɛ e la cɛ ye e somɔgɔw bonya saw e ka devoir ye min ye e k'o kɛ a m'i somɔgɔw bonya saw a ka kan ka kɛ wajibi don mais a m'i somɔgɔw bonya saw e ka devoir ye min ye e kan k'o kɛ mais an ka cɛkɔrɔba dɔ ko n'i buran b'i bonya ni woro 10 ye n'a ye woro 9 d'i ma don min na k'i k'i denmuso ɲininka n'a bɛ dali k'i bonya ni woro 10 ye n'a nana woro 9 d'i ma don min na kelen min bɔra a la e k'i denmuso ɲininka dɛ maa jogo ɲuman bɛ fɛn min k'i fa n'i ba ta k'i jogo jugu bɛ min da i kan jugu t'a da i kan donc maninfin kɛwale o de bɛ se k'a to ko caman bɛ yen nɔ o bɛ nɔgɔya mais ne ɲɛ b'a la ne taw bɛ e bolo cogo min na i kɛn tɛ k'i intéressé n ba la i kɛn tɛ k'i intéressé n fa la juru sara ka di dɔw ye dɛ dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ juru sara kɛ mais dɔw bɛ juru sara dɛ mais ni ɲɛ b'a la karisa ɲɛ bɛ ne taw la ne taw de b'ale bolo yan a mago t'u la a mago t'u ka foyi la dɔw fana b'a fɔ ko bon ne fana tɛ intéressé taw la dɛ voilà i kan ka ne taw bonya wajibi don ne fana b'i taw bonya mais ne b'i taw bonya e tɛ ne taw bonya donc dɔw bɛ yen nɔ olu fana bɛ décourager o ko la o de la n ko ni bura bɛ woro 10 d'i ma n'a tilala ka n'a kɛ woro 9 ye den kelen min bɔra a la i denmuso don sali ala mamadu o ye denmuso ye quoi Kumba e bɛ se ka mun fara a ka jaabi in kan a défaut cɛw de don wa musow de don wa bon tu peux me rappeler la question s'il te plaît acting cɛw de b'a kɛ n'est-ce pas mais a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye kuma caman cɛ ni muso cɛ
a bɛ dépend jɔn de la cɛ de don wa ou bien muso de don ko muso i kan ka cɛ to a ka kɛ ou bien muso i kan ka fɔ cɛ a ka kɛ ou bien cɛ e kan ka k'i yɛrɛ ma ka sɔrɔ a ma f'i ye. Ne bolo cɛ ni a se b'i ye i kan ka kɛ i kan ka kɛ komi y'a fɔ cogo min na sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de dɛmɛ bɛ daminɛ i proche de la fɔlɔ jɔnni ka surun cɛ la muso donc cɛ kan ka a muso somɔgɔw la nisɔndiya kosɛbɛ n'a se b'a ye y'a ye Funɛ Kamara y'a fɔ cogo min na a bɛ dépend muso fana na a bɛ dépend muso la kosɛbɛ mais ne bolo o man ka tɛ ka kɛ cɛ man ka tɛ ka muso ka caractère min bɛ cɛ ni muso cɛ k'i ta muso fɛ exactement k'i ta muso fɛ k'i ban ka taga ni buransukɔrɔ ye i y'a ye cɛ kɔni man ka tɛ k'o kɛ muso filɛ muso bɛ fɛn caman kɛ cɛ ye tiɲɛ tɛ donc muso sara tɛ cɛ bolo quoi donc n'i bɛ taga ni buransukɔrɔ ye ni muso fana la nisɔndiya ne kɔni bolo o ka ɲi kosɛbɛ mais ni muso ma taga n'a ye ni cɛ ma taga n'a ye muso man ka tɛ ka o ta en compte k'o fana kɛ ko wɛrɛ ye quoi surtout que jagoya tɛ voilà mais Funɛ Kamara o tuma buransukɔrɔ in cɛ dɔrɔn de bɛ taa n'a ye muso tɛ taa n'a ye wa muso fana bɛ taa n'a ye dɛ muso ka buransukɔrɔ tɛ ka dumuni duman tobi ka taa di i cɛ somɔgɔw ma o de ye muso ta ye o de ye muso ka buransukɔrɔ ye ka dumuni duman tobi i cɛ somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnyana i ka denbajalatigi cɛ ka denbajalatigi hali ni wari tɛ muso kun muso ɲuman bɛ cɛ nɛgɛ ka wari minɛ cɛ la ka dumuni duman tobi ka taa di cɛ ka denba ma ka dumuni duman tobi ka taa di cɛ ka balimamusokuntigi ma ka dumuni duman tobi ka taa di cɛ limanaw bɛɛ lajɛlen ma muso muso bɛ yen nɔ ni kɛra cɛ fɛ cɛ kelen ka fɛ tɛ ka kɛ cɛ kabila bɛɛ fɛ filamuso hali ni cɛ ma k'i fɛ i bɛ sigi ka furu la wajibi don ni cɛ y'i kɛlɛcɛ wɛrɛw bi sɔrɔ i fɛ min t'i yɛrɛ ye min t'i somɔgɔw ye cɛ yɛrɛ somɔgɔw la cɛ somɔgɔw yɛrɛ bi k'e yɛrɛ ka kɛlɛcɛ ye k'a sɔrɔ cɛ e yɛrɛ parents mana n'i y'i somɔgɔw wulilen ka na kɛlɛ kɛ i furuyɔrɔ la o b'a sɔrɔ e ma ɲɛ halisa n'i ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ cɛ balimaw yɛrɛ de bi fɔlɔ ka cɛ kɛlɛ ka sɔrɔ a ma se somɔgɔw ma donc muso ka buransukɔrɔ ye dumuni duman ye ka taa di cɛ somɔgɔw ma. D'accord an bɛna so o yɔrɔ ma sisan ni sukaro tɛmɛna sisan o b'a fɔ ko fo muso ka tobili kɛ diyagoya ka taa n'a ye a buranna la parce que souvent i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɔlen don duba kɔnɔ olu kɛlen don ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc o tobili diyagoya de don wa. a tobili diyagoya tɛ komi n'a fɔ diyagoya don bonya ye se de ye n'a se b'i ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a se b'i ye a wajibiyalen b'i kan an bɛ sunkalo min na ala yɛrɛ m'a fɔ sun n'an se b'an ɲɛ wa se dɔ ye kɛnɛya ye se dɔ ye musaka ye donc n'a se tɛ maa min ye kun ala yɛrɛ ka fɛn dalen jɔn kan ala ye se yɔrɔ bila o yɔrɔ la kuma bɛ an jɔɲɔgɔn ma n'a se t'i ye diyagoya tɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a se t'i ye non kana k'i yɛrɛ ma diyagoya ye ne y'a k'i yɛrɛ ma diyagoya ye i bɛ laɲini min sabati ɲini i t'o sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'a diyagoya i yɛrɛ kan par exemple ka taa juru ta ka taa tobili kɛ n bɛ taa di muso somɔgɔw ma ou bien n bɛ taa di n cɛ somɔgɔw ma diyagoya la e yɛrɛ de min bɛ k'a kɛ a bɛ k'e degun bon e b'a dabɔ laɲini min kama i kɛ man di k'o sɔrɔ diyagoya tɛ n'a se t'i ye awɔ mais n'a se t'i ye i k'a kɛ o de cɛ ka ɲi fana a kɛbaliya ye. bon e bɛ mun de fara o yɔrɔ kan. bon tobili ko in kɔni na Kamara y'a fɔ cogo min na diyagoya tɛ donc cɛ fana man ka tɛ ka a diyagoya muso kan bon ne yɛrɛ raison musow bɛ yen nɔ dɔw b'a fɔ par exemple sisan cɛ kɔrɔmuso bɛ yen ani o man di donc cɛ bɛna fɔ fɛn dɔw tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ b'a fɔ k'a ka dumuni tobi ka taa muso bɛ ban i y'a ye n y'o o cas caman ye donc ne b'a fɔ musow y'u ka sabali mɔgɔ kan k'i buran bonya a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ kan ka k'i buran bonya i buran y'i buran de i kan ka k'i buran nisɔndiya n terimuso dɔ de la k'a fɔ n ma ɲɛna k'ale furu la ko walayi k'ale cɛ somɔgɔ si tun t'ale fɛ ko mais Funɛ Kamara y'a fɔ cogo min na k'ale ka dumuni k'ale y'u nɛgɛ k'u ladiya ko bi ko n'ale cɛ ye hali n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na voilà k'a bɛ s'a ma dɔrɔn donc bɛɛ bɛ wuli k'a kɛ kɛlɛkɛcɛ ye voilà dumuni kosɔn dumuni a ka bonya voilà bonya
y'a faamu bonya dɛ de se ko caman na ko maa jugu ɲuman bɛ min k'i ye i fa n'i ba t'o k'i ye jugu ɲuman min d'e kan jugu t'a d'e kan a bamanankan walawalalen ye min ye i n'a fɔ Jariso y'a fɔ sisan cogo min exemple min di sisan est-ce que a fa n'a baw bɛ se ka cɛ somɔgɔw diyagoya ka k'a fɛ wa a jugu de y'a s'a ma a fa n'a baw tɛ se ka a jugu tɛ se ka cɛ somɔgɔw banna o a jugu de b'a s'a ma donc i jugu ɲuman bɛ min k'i ye i fa n'i ba t'o k'i ye i kɛwale jugu bɛ min da i kan i jugu tɛ se ka da i kan donc a ka kɛwale ɲumanya o de y'a to cɛ somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛra fɛ awɔ n'o tɛ fila dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ sɔn bamanan furu ma mais ni bamanan nana n'a sera filaw minɛ ko la u b'a kɔrɔfɔ caman kɛ filakan na nka n'a y'o minɛ ko ɲɛ a ka ca ala fɛ est-ce que bamananw bɛ se filamuso kɔrɔ dɛ kuma o yɔrɔ de la bamananw a ka gɛlɛn dɛ bamananw tɛ se filamuso kɔrɔ dɛ d'accord an bɛ continuer ni kuma ye Kunba an y'a ye ni kɔni y'an musolakaw ye muso dɔw bɛ kɛlɛ kɛ ko ni sukaro ma taa fo diyagoya fo cɛ ka wari di u ka dumuni tobi u ka taa ne ko dumuni o sukaro ni sunkalo tɛ a tɛ di yan ni bolofa bɛ sunkalo ta kan o ye tiɲɛ sinon i ni buran kɔni cɛ san kalo 12 cɛ b'a burannakaw ladiya hali n'a ma kɛ directement c'est-à-dire cɛ bɛ fɛn min k'a muso ye muso b'a ta a bɛ taga di a buranna na o bɛɛ ye cɛ b'a la k'u ladiya ni cɛ tɛ ka fɛn kɛ muso ye dun yɔrɔ burannakaw tɛna sɔrɔ donc musow man kan tɛ ka o kɛ diyagoya ye n bɛna exemple wɛrɛ di n ye o fana ye n terimuso a ye wele ka kɛ kɛlɛ ye bon o tun ye cɛ yɛrɛ ba cɛ tɛ tɛnɛmuso kan donc k'ale san o san cɛ bɛ wari di ale bɛ tobili kɛ ka taga n'a ye cɛ bɛ k'o dabila ale dun tɛ baara la se t'ale ne k'a ma ko karisa mɛ cɛ somɔgɔw de don ni wari bɛ e bolo a ka di e ye k'u ladiya wa mɛ e a sɔrɔ cɛ de sababuya la ni wari tɛ cɛ bolo wari tɛ e bolo i b'a to yen nɔ o ma se problème ma ni mankan ma donc a ko ne ma k'a y'a to yen ko seli tɛmɛnen sunkalo tɛmɛnen k'u taara foli la ko muso ko k'a m'a ka buran dumuni k'a m'a ka sunakari ye quoi k'ale ko k'a bɛ sira la ka na a banna a ma se ni cɛ k'a fɔ k'aw bɛ mankan misɛnnin kɛ o kama mais muso dɔw b'a exiger f'a ka taa olu de ka so minɛ bon o ye faamuyali ye muso ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ cɛ caman bɛ yen cɛw yɛrɛ famille caman bɛ yen cɛ yɛrɛ de bɛ wari di tobili kɛ an ka taga n'a ye aw ka so mais ni cɛ min b'a di ni wari b'i bolo i yɛrɛ b'a tobi i cɛ bɛ da i kan aw bɛ taga n'a ye ni wari t'i bolo fana i b'a to yen diyagoya tɛ Funɛ e ye mun de faamu o yɔrɔ la muso minnu bɛ kɛlɛ kɛ ko mun na sukaro ma t'an fɛ yen en plus fo dumuni ka taa diyagoya e bɛ mun de fɔ olu musow ye bon o ye hakili dɔgɔya ye dɔɔnin hakili dɔgɔyaba y'o ye ni e yɛrɛ b'i cɛ ka moyen dɔn ka ban k'a dɔn k'a fɔ ko moyen t'a ye hali n'a sɔrɔ i kɔrɔmuso ni miliyɔn b'o cɛw fɛ bi bɛɛ sini bɛ o bi a bɛ se ka k'i cɛ ka surun sini a ka jan don dɔ mɔgɔ jan ye don dɔ mɔgɔ suruman de ye don dɔ mɔgɔ suruman ye don dɔ mɔgɔ jan ye donc faut que k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ se t'i cɛ ye moyen t'i cɛ ye ka tila ka laban ka wajibi ko fo ka taa ni buran sukaro ye ka so wali kelen ka tobili tobi ka taa n'a ye e faso la n'i y'o ye muso fɛ an bangebaaw k'a kɛ to o ye muso hakili dɔgɔma de ye n'o tɛ muso hakilima si tɛ sɔn o ma voilà muso hakilima o b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ bɛ cogo min na o tɛ sɔn k'a cɛ wajibi ko ka taa nin ye awɔ. Funɛ Kamara aw minnu bɛ furu tagama kɛ est-ce que e ka o kɔnɔna la furu tagama kɔnɔna la cɛ ou bien muso dɔ delila k'e wele k'a ye gɛlɛya sɔrɔ buran sukaro ko la bon tiɲɛni yɛrɛ la ne ka o furu tagama fɛn fɛn kɔnɔna na muso si ma ne wele k'a fɔ ko n cɛ ma taa ni zomɔw ka buran sukaro ye cɛ si fana ma n wele k'a fɔ ko muso ye kɛlɛkɛfɛ ko munna ko n buran a ma taa ni sukaro ye a caman de la u bɛ ne yɛrɛ de wele funadama na murannakaw ka sukaro minɛ ka taa di a caman de b'a di ne yɛrɛ ma taa n'a ye caman bɛ yen nɔ o fana bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ taa n'u ta ye mais a caman na komi bonya don a ka ɲi n b'a dɔn a se bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'a waati sera n b'o wele karisa n burannakaw ka bonya i taara n'a ye wa dɔw b'a fɔ ko awɔ tiɲɛ don ko ne taara n'a ye ka ban bon n'i ma taa n'a ye fana n b'a fɔ ye bon n'i ma taa n'a ye ni Ala y'a nɔgɔya i ma n'i y'a dɔn i yɛrɛ bɛ se ka taa n'a ye i bɛ taa n'a ye mais n'i tɛ se ka taa n'a ye fana i b'a jɛ ne bɛ taa n'a ye ne taara n'a ye e taara n'a ye a fila bɛɛ ka kan voilà.
buran sugoro nafa dɔ fana bɛ yen i bɛ hakɛ to sisan ne kamara da sera yɔrɔ dɔ ma yɔrɔ famille dɔw bɛ yen cɛ tɛ sɔn a muso ka bɔ y'a ye muso tɛ bɔ yɛrɛ du tout donc sunkalo dɔrɔn de fɛ cɛ ni muso bɛ taga u ka so ka taa foli kɛ y'a ye donc sugoro nafaba bɛ o cas sugu la quoi c'est l'occasion muso n'a somɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye minnu bɛ i n'a fɔ yɔrɔ muso dɔw bɛ yen olu b'u ka so don o don olu t'a faamuya quoi minnu tɛ s'u ka so yɛrɛ abada ni sunkalo tɛ tiɲɛ yɛrɛ la buran sugoro nafa a nafa ka bon olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ parce que c'est l'occasion olu ka bɔ ka taga u somɔgɔw ye quoi voilà d'accord machallah ne ko Kamara buran sugoro in siya bɛɛ de don wa ou bien anw t'a la dɛ Puloba bi question ni ye kuma dumanba ye n'i y'a dɔn k'a fɔ ko n'i b'o ɲininka k'a fɔ ko bonya ye siya bɛɛ ye wa parce que buracogo ye twa de ye yalisa siya bɛɛ kan ka bonya kɛ wa siya bɛɛ kan ka barika ɲini wa tiɲɛ don mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ bonya tɛ siyako la bonya tɛ barika ɲini ko la k'a fɔ karisalakaw dɔrɔn de bɛ bonya kɛ ou bien karisalakaw dɔrɔn de bɛ barika ɲini ayi o tɛ n'i kɛra sirifi mɔden ni i ma kɛ jogo ɲumantigi ye tuwa wɛrɛ bɛ f'i ma min tɛ sirifiya ye parce que sirifiya kɔrɔ ye ko jogo de voilà donc siya bɛɛ ni bonya ka kan i n'a fɔ i filɛ ka sukaro ko min fɔ thème bɛ min kan n'a se bɛ siya o siya ye fila o bamanan o maraka o n'a si a se bɛ maa o maa kɔni ye i k'a bonya kɛ i muso somɔgɔw ye o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ a b'a to i muso yɛrɛ bɛ nisɔndiya i kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ n'o tɛ ne yɛrɛ ta taara ne ma ala fɔ muso ye o awɔ sera ka ban kabini kalo kɔni ko tɛku dɔrɔn ne ko n ko salamu aleykum nka o bɛ sɔrɔ muso yɛrɛ fana bɛ min kɛ ne ta ye dɛ a bɛ n daw bonya kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ n daw ladiya kosɛbɛ donc ni nin nacogo sera dɔrɔn i fana hakili bɛ jigin a taw la awɔ mais n'i ye kuma dɔ fɔ i filɛ ka na o yɔrɔ la ne ko ni muso tɛ ka e taw bonya est-ce que tu es obligé ka tajuru sara kɛ i muso la a man kan i ka tajuru sara kɛ juru sara tɛ bɛn jurujugu sara tɛ bɛn nka mun y'a to a fɔra ko fitiriwaleya man ɲi ko mɔgɔw bɛ siran jahanama ɲɛ nka jahanama bɛ siran fitiriwale ye fitiriwale kɔrɔ ye mun ye min bɛ ɲumankɛla décourager a ka ɲuman na o bɛ wele ko fitiriwale bon ne bɛ ka ɲuman kɛ taw ye mais e yɛrɛ t'a la ka ɲuman kɛ ne taw ye est ce que a bɛ courage don na wa hali ni m'a dabila pewu a b'a to i ti courage ta mais ne yɛrɛ ɲɛ b'a la e bɛ ka courage ta ka ɲuman kɛ i muso somɔgɔw ye i muso b'a la ka ɲuman kɛ i yɛrɛ somɔgɔw ye a bɛ k'i fa bonya a bɛ k'i ba bonya a bɛ k'i balimamuso bonya dunan mana n'i fɛ a b'o bɛrɛbɛrɛ a bɛ courage d'i ma i bɛ baara min na i bɛ continuer a fɛ a b'a to i bɛ dɔ fara a kan yɛrɛ mais i ye min daminɛ après n'i nana a ye muso ta la ka ɲuman k'i taw ye e ye min daminɛ hɔrɔnya ni lawudi tiɲɛ kama i bɛ se ka continuer k'o kɛ nka i kɛ man di ka dɔ fara o kan muso kɛwale de bɛ se k'a to i bɛ dɔ fara a kan parce que ni muso ye somɔgɔw bonya k'i balimaw bonya k'i sinjiw bonya cɛ o cɛ bɛ yen nɔ ni muso b'a la k'i mansaw bonya n'o ka di ye filamuso walahi mɔgɔ mɔgɔ b'i mansa bonya n'a ka di ye i ye dugawuden de ye n'a ka di ye i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o tigi ta bonya a bɛ diya ye ne ka cɛkɔrɔba ko a ko n k'a bila n hakili la ko o ko bɛ ne yɛrɛ degun ko n k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o kɛ maa wɛrɛ la a b'o degun bonya ka di fɛn bɛɛ dɛ voilà donc ko b'o yɔrɔ de la cɛ somɔgɔw muso k'u dɔn e de bɔr'i faso la ka na cɛ ka so a bɛ to d'i ma a bɛ ji d'i ma a bɛ siyɔrɔ d'i ma n'o ye k'i bila so kɔnɔna na courant ma tigɛ ale de b'o sara robinet ma tigɛ ale b'o de sara a jɔn bɛ n'a ka fɛn bɛɛ y'a charge hali ni cɛ bɛɛ t'o kɛ nka an bɛ cɛ dɔn ni o de ye du kɔnɔna musaka bɛɛ denw ka musaka ni fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ cɛ dɔn ni o de ye o ye cɛ danbe de ye muso fana danbe ye du dilanni de ye mais ni cɛ b'a la k'o kɛ o y'a dama koba ye o
cɛkɔrɔba dɔ taara karamɔgɔkɛba dɔ kun don Ala y'a kɛ a denmuso cɛ o nana ka so a yɛrɛ musoninncinin fa o nana ka so denmuso cɛ nana a ye saga kantigɛ denmuso cɛ ye k'o bisimila kosɛbɛ a musoninncinin fa nana a ye sɛ kantigɛ u ye k'o bisimila u bɛɛ taalen kɔ kalandenw y'a ɲininka ko karamɔgɔ ko an ma min faamuya ko e denmuso cɛ nana e ye saga fa o ye k'o bisimila nka anw ka tanti fa nana i ye sɛ kantigɛ o ye ko yalisa ko o kɔrɔ dun ye jumɛn ye ko an ma se ka nin faamu dɛ a ko ne ye saga fa min ye o nana doni de bɔ ne kun n ye sɛ fa min ye o nana doni de bila ne kun denmuso cɛ o b'a la k'o baara ye nin nɔ o bɛ k'o ka fɛn bɛɛ kɛ yen nin dun o nana ka na min d'ale ma ale de b'a la k'o balo ale de jɔn bɛ n'o ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛnɛya ni bana bɛɛ lajɛlen donc tiɲɛni yɛrɛ la ko yɛrɛ base yɛrɛ ye min ye an ka ɲɔgɔn daw bonya cɛ ka muso taw bonya muso ka cɛ taw bonya mais muso e min bɛ wali du kɔnɔ a wajibiyalen de don i bɛ sɔn de diyagoya la o de la n'an bɛ taa muso bila an b'a jira i la karima sinɛ sɔn min bɛ aw ka so i b'o jogo de bila i natɔ la don du min kɔnɔ i bɛ continuer n'o jogo de ye n'o muso dɔw bɛ yen nɔ olu b'a fɔ nin na nin to b'an ka so dɛ nin de bɛ to b'aw fɛ yan an ka so na tɛ nin ye an ka so nin tɛ nin ye an ka so nin tɛ nin ye non n'i taara sɔrɔ bu b'a la ka tobi cɛla la i bɛ o bu tobi de dege ka se o la ka continuer o fɛ n'i y'a sɔrɔ ɲɔngirili tɛ k'aw ka so ka foli kɛ n'i nan'i cɛla la k'a sɔrɔ ɲɔngirili de bɛ kɛ ka mun fo y'o le kɛ k'a fɔ ko anw ka so ko ɲɔngirili tɛ yen koyi e bɛ ninnu ka ɲɔngirili in de ta aw ka du sariya banna koyi i bɛ continuer ni ninnu de ta ye donc muso caman sɛgɛn tɛ dɔwɛrɛ ye koyi halisa u ka du mara de b'u hakili la u bɛ ka baara kɛ n'o ye n'i ye baara kɛ ni cɛ ka yɔrɔ baara ye i bɛ lafiya n'i taara yɔrɔ la k'a sɔrɔ mɔɔw bɛɛ suruku kasi la n'i ye ba kasi kɛ n'ala ma far'i kan o b'i dun o don ala sago o ye tan sago tigiyalen Kumba ne bɛna i ka côté la e yɛrɛ bɛ mun de fɔ musow ye parce que a ye caman fɔ cɛw kan a ye dɔw ta musow yɛrɛ kan mais an yɛrɛ muso damaw e bɛ se ka mun de fɔ muso ye pour que an ka nin kɛlɛ misɛnninw bila buransukɔrɔ ko kama ou bien dumuni ko kama ne bɛ min fɔ muso ye musow ka sabali hali bi Kamara ye min fɔ muso tɔgɔ muɲu ni sabali donc muso ka sabali ni se bɛ cɛ ye ni cɛ y'a kɛ a ka ɲi a ka kan voilà mais ni se tɛ cɛ ye ni cɛ m'a kɛ fana baasi tɛ n'a m'a sɔrɔ ɲina a b'a sɔrɔ san wɛrɛ o tɛ wa donc ne b'o de fɔ musow ɲɛna u ka sabali dumuni tobili ni fɛnw ni cɛ ye wari di o don ni cɛ ma wari di a banna ni se b'i ye i yɛrɛ b'a kɛ ni se t'i ye fana a b'a to siɲɛ wɛrɛ la quoi. Sisan Kamara e bɛ mun de fɔ an dɔgɔnin minnu furula sisan ani an kɔrɔw jeune marié minnu ka mariage kɛra sisan e bɛ se ka mun de fɔ olu ye voilà donc ne bɛ min fɔ u ɲɛna toujours u ka maakɔrɔbaw ka kuma mɛn maakɔrɔbaw k'u bilasira u baw k'u bilasira u buramuso kɔrɔbaw u taara minnu fɛ yen nɔ u k'olu bilasira n'o ye cɛ baw ye ni cɛ ba y'i bilasira ni sira min ye tugu o nɔfɛ n'i tugura o nɔfɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ lafiya sɔrɔ n'i sabalila i bɛ Ala sɔrɔ n'i sabalila i bɛ kira sɔrɔ n'i sabalila i bɛ cɛ barika sɔrɔ i b'i diya diɲɛ na i b'i diya lahara sabali de ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fɛn o fɛn bɛ yen nɔ a kɔrɔtɔ bɛ tiɲɛ mais sabali kɔrɔtɔ de bɛ ɲɛ n'i y'a wajibi cɛ kan k'a ka taa ni buransukɔrɔ ye diyagoya la ka taa di i fa ma n'a y'a sɔrɔ jabɛti b'i fa la n'a fana y'a wajibi k'a ko a sukaro don diyagoya la o ko jugu ye ne ko diyagoya la ko i cɛ ka taa ni sukaro ye n'a y'a sɔrɔ jabɛti b'i fa la n'a fana ko diyagoya i fa k'a dun a b'a dun dɛ a bɛ taa kɛ min kɔni an t'o dɔn o kana a diyagoya n'a se kɛra cɛ ye a k'a di n'a se t'a ye fana ye kana kɛ ni kɛlɛ ye kana kɛ ni wɔyɔ ye dugawu k'i cɛ ye n'a m'a sɔrɔ ɲina san wɛrɛ a y'a sɔrɔ a b'a sɔrɔ san wɛrɛ n'a ma se ka sukaro di i b'a sɔrɔ san kɔnɔna na Jariso y'a fɔ cogo min na san kɔnɔna na n bɛ taa foli kɛ muso somɔgɔw fɛ i seko ye 200 i seko ye 400 ye sen fila yɛrɛ i bɛ sanse min jeni ka taa i muso somɔgɔw fɛ o y'a dama belebeleba ye o
voilà bɛɛ n'i ka se dan don donc dɔw se u farikolo ye k'u farikolo doni ka taa u muso somɔgɔw fɛ yen fɛn t'u bolo dɛ mais u bɛ t'u ɲɛ da u muso somɔgɔw ka denbaya kan o ye fɛnba ye dɔw se yen u jɔn bɛ n'u muso ka charge bɛɛ ye muso somɔgɔw ka fɛn bɛɛ muso somɔgɔw ka malo u ka nasɔngɔ u ka courant u ka fɛn bɛɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu jɔn bɛ n'o bɛɛ ye mais saa kɔnɔ ka taa muso somɔgɔw fɛ yen o man ca dɔ bɛ se ka a se kɛ ni a farikolo ye dɔ b'a ka se kɛ ni a bolo hɛrɛ ye bɛɛ n'i se dan don nka maanifin kɔni kana se dɔ t'u ye ka ban ka se in waleya an b'o kankari da an furuɲɔgɔn an cɛw fana ye an b'o kankari da ne yɛrɛ ye cɛ ye k'a ye k'a fɔ fɛn dɔ se b'i ye ka i muso kumaniya ma ou bien dɔw bɛ yen nɔ olu b'a fɔ ko ni nin kɛ muso somɔgɔw ye o ye muso lamɛrɛniya de ye o ye nin ye tan o ye nin ye tan komi an bɛ taa ka segin k'a kuma kelen kan walahi cɛ o cɛ bɛ yen n'i ye dugawuden ye n'i ye cɛ ye k'a fɔ ko muso b'a la k'a somɔgɔw bonya a bɛ ka ba bonya a bɛ ka ba tɔgɔtɔ a bɛ k'a fa tɔgɔtɔ a bɛ k'a balimamuso fɛn fɛn mana na muso in gɛn b'o bɛɛ lajɛlen fɛ mais o bɛɛ la cɛ in tɛ ka muso in lafiya sika kan ka don cɛ in yɛrɛ ka ko dɔ la n t'a fɔ kɔni mais sika bɛ don a ka ko dɔ la parce que bamananw ko n'i ma misiri ta sɔgɔma bere i b'a to a wuladafɛ bere maanifin tɛ dafa o hali n'a sɔrɔ muso ka yɔrɔ dɔw bɛ yen olu man ɲi mais ala ye ka sababuya don minnu na n'o ye fa ni ba ye a wasa don bɛ u la o sababuya yɛrɛ kama i bɛ se ka muso in ka ko caman to yen o kosɔn hali n'a tigi sago bɛ voilà a bɛ se ka kɛ o ye sago belebeleba ye dɛ muso sera k'i fa ladon k'a ba ladon i balimamuso minnu mana na k'olu ladon i teriw k'u ladon i sigiɲɔgɔnw a ka gasi tɛ se maa si ma a tɔ o kɔni o ka nɔgɔn o yɛrɛ bɛ se k'olu gérer n'i ka hakili ye d'accord an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma amina k'i ka kuma sɔn ji la dɔ de la k'a fɔ ma ko ale muso tiɲɛ yɛrɛ la k'a muso dusu ka bon kojugu a bɛ fɛnmisɛnnin caman k'a la a b'ale tɔɔrɔ kosɛbɛ donc ale bɛ dimi kuma dɔ la a bɛ se ka tile 2 kɛ a tɛ kuma ko ni ale ni muso kɛlɛla dɔrɔn muso bɛ mun kɛ a bɛ tobili kɛ ou bien a bɛ taa fini san a bɛ t'o di ale ba ma donc ale ba bɛ sin k'ale wele ten tɔ ko n buramuso nana nin di yan k'ale bɛ don so kɔnɔ dɔrɔn ale ni yɛlɛ bɛ don o bɛ kɛ kɛlɛ bannen i y'a ye bon o ye dugawudenya tamasire ye komi n t'a fɛ ka fɛn in b'a fɔ ni maa maa ye ko muso bɛ a somɔgɔw fɛ a muso b'a ba fɛ a b'a fa fɛ mais ale yɛrɛ ɲɛ t'a fɛ ka da o kan turafɔbali bɛ sɔn ka y'a nɔfɛ dɛ hali caman tɛ dɔ b'a nɔfɛ maa maa bɛ yen nɔ n'o fana bɛ yen nɔ hali ni muso t'i sago kɛ kosɛbɛ nka a bɛ parents fɛ walahi n'i miiri fa ni ba ladonni na i muso bolo ko dɔw bɛ yen nɔ muso y'o cɛ baw ladon fo ala nana o cɛ ba ka kalifa minɛ k'a t'u bolo n'o kɛra pour que i ka se k'i cɛ i ba ka dugawu yɛrɛ dɔ sɔrɔ dɛ n'i ye muso in ladiya walahi i ba su yɛrɛ na nisɔndiya i kɔrɔ n'i ba ka dugawu sɔrɔ o sababuya la muso bɛ kɛ sababu ye ka dugawu ɲini k'a di cɛ ma ala k'an kisi a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ in fana ɲini a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ in fana ɲini dɛ i y'o min fɔ ne yɛrɛ y'o ye ne terimuso dɔ bɛ yen o bɛ ten cɛw a tɛ baara kɛ dennin tɛ baara fosi kɛ a kɔni y'a den wolo mais cɛ dɔgɔmuso kɔrɔmuso a bɛɛ furula ka taa muso de bɛ occupé ba la fo ba nana ban fa nana bana fo ka na se opération ma muso ye fa kɛ i n'a fɔ ale fa sa mais cɛ fana ni mobili kura o mobili kura bɔra a filan tɛ don a fɔlɔ tɛ don mobili kɔnɔ muso fɔlɔ de bɛ don a kɔnɔ min b'a bolo a taara muso baarakɛlaw bolo a ka gundo ye min ye mansa bonyanin don dɛ kuma caman fɔra cɛ ye a ka muso yɛrɛ furu cɛ ma sɔn cɛ yɛrɛ ba bantɔ ko ni cɛ ye muso o muso furu k'a fara k'a tɛ yafa k'ale yɛrɛ de tɛ yafa cɛ ma bon musokɔrɔba ta yirida n'o ye wa cɛkɔrɔba bɛ muso bolo tan i b'a fɔ k'a wolofa mais cɛ bɛɛ de t'o ɲumanya de dɔn mɛnɛ il faut que an b'o yɔrɔ de fɔ cɛw ye fo cɛw k'o dɔn muso ye parce que ni muso y'i kanu jagoya a b'i masa kanu a mana kɛ masa so hali n'a kɛra sa ye a b'a ta k'a meleke muso dɔw bɛ yen nɔ o bɛ cɛ fɛ o tɛ cɛ ba fɛ dɛ sinamuso wɛrɛ tɛ muso dɔw la ni cɛ ba tɛ an b'o kuma f'u ye n'a fɔra ka den sɔrɔ k'a lamɔ k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kun hali n'an yɛrɛw ma bɔ an da kalama an kana bɔ an da kalama mais an ɲɛ b'an musow la dɛ an yɛrɛw musow bɛ cogo min na ni ala ye den nɔgɔya u ye den bɛ min k'u la n'a bɛ kɛ cogo min na u
bɛ bana min kɛ u bɛ tɔɔrɔ min kɛ muso bɛ ɲɛni min kɛ den na hali n'i ma bɔ i yɛrɛ ta kalama n'i yɛrɛ den ye wali kelen ye i dɔgɔnin dɔ ye i n'a dɔn k'a fɔ ko muso bɛ tɔɔrɔ den na ɔ bon olu ɲɛni n'o tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka den min lamɔ e y'a kolen jɛlen de ye a kolen jɛlen baara bannen pewu e y'o de ye ɔ mɛ ne tilala ka laban k'a jira k'a fɔ min y'a ko k'a jɛ k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɔ nɔgɔ la e y'a sanuma min ye k'e ɲɛ t'a fɛ ka da o kan o ka fɔ musow ye dɛ an baw olu ka gɛlɛn a ma dɛ u n'u ka fɛn bɛɛ fɛn saba bɛ yen nɔ joli jalaki t'olu ni ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔfɔlɔ ka tila ka laban k'a jira o fɛn saba o saba bɛ yen olu ye jɔn ye u ka jɔnya fana tɛ kɛ hɔrɔn ye a fɔlɔfɔlɔ den ɲuman bɛɛ lajɛlen y'a mansa ka jɔn ye e tɛ kɛ hɔrɔn ye ka bɔ i fa n'i ba ka jɔnya na bon joli jalaki tɛ n'i fa n'i ba cɛ a filanan furumuso ɲuman bɛɛ lajɛlen ye a cɛ ka jɔn ye n'i bɛ fɛ ka den ɲuman wolo muso tɛ kɛ wara ye ko cɛ ka kɛ wara ye ko a bɛ tila ka wara wolo dɛ ni muso kɔni kɛra wara ye cɛ ka kɛ wara ye wara fila o tɛ nɔgɔya donc a sabanan dɔgɔnin ɲuman bɛɛ lajɛlen y'a kɔrɔ ka jɔn ye dɔgɔnin ɲuman si tɛ bɔ a kɔrɔkɛ ka jɔnya na ou bien a kɔrɔmuso ka jɔnya na i mana kɛ sanutigi i mana kɛ waritigi ye cogo o cogo i kɔrɔkɛ kɔni ka jɔnya kɔni i tɛ bonya o ka ci ma donc musow kan k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ an mansa ninnu olu y'an mansaw de ye anw nana ka n'a sɔrɔ an bolo jɛlen de don olu ye tɔɔrɔw ni ɲaniw ni fɛnw k'an na maa ba ni balimamuso yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ min kɛ i ka furu la yɛrɛ e min ye cɛ yɛrɛ e t'a kɛ ɔ n'a fɔra o muso kelen kana k'o ɲɛ tɛ da i ba kan o ɲɛ tɛ da i balimamusow kan a ma nɔgɔn dɛ donc a ka hakili t'o la a b'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna k'u k'u hakili t'o yɔrɔ la kosɛbɛ an ba ninnu hali n'u ye fɛn bɛɛ k'a la a k'o kun mais n b'i ka o kuma ye o ye tiɲɛ ye a mɔgɔw bɛ yen mais Kamara buramuso dɔw fana bɛ yen non u cɛ mana na ni muso o t'a fɛ a y'o fana ye o ne kɔni bolo a bɛ dépend buramuso yɛrɛ de la buramuso jumɛn na kɔrɔbalen wa jeli kɔrɔbalen tɛ jeli don e ko dɔ tɛ kɔrɔbalen yɛrɛ la ayi jeli de don kɔrɔbalen dɔ bɛ yen o ma nɔgɔn dɛ e nana sɔrɔ i cɛ y'a mara ni min ye i b'i cɛ ɲininka o golo la o a ma nɔgɔn dɛ o ka bɔ a la buramuso cinin fana hypocrite de ka ca a hypocrite ka ca dɛ donc u bɛ min kɛ cɛ ɲɛna ani min bɛ kɛ cɛ kɔfɛ ka jan ni ɲɔgɔn ye musokɔrɔba dɔ de la k'a fɔ ɲɛna ko a denkɛ muso a tɛ sɔn baara ma mais ni denkɛ ale yɛrɛ cɛ n'a heure sera burankɛ sisan a n'a yɛrɛ denkɛ n'u n'a heure sera dɔrɔn k'a bɛ boli ka jigin ka na gabuguda la donc a bɛna gada la a b'a sigi k'i bolo don fɛn dɔw la n'o kɛra sisan ale fana bɛ dimi ale b'a dɔgɔya ka dɔgɔya ne ko a ma n ma faamu hypocrite minɛ cogo a b'i minɛ cogo min i b'a minɛ ten i y'a ye mais donc o la a bɛ fɔ k'ale yɛrɛ cɛ ko k'a b'a furu sa buramuso cinin kama i y'a ye parce que a b'ale ka réaction de buramuso bɛ min kɛ ale t'o ye i y'a ye donc o sugu la a b'i minɛ cogo min na kɛ ni burankɛ i cɛ bɔra ni i denkɛ i fana b'a minɛ o cogo de la mɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔ min b'o kɛ a tigi jogo tɛ dɔn quoi a dɔn man di voilà o caman de fana bɛ kɔkɔrɔ don o don a bɛ gɛlɛya voilà ala dɔrɔn de bɛ se ka a tigi yira sinon an y'a ka caman ye non stratégie ma nɔgɔn d'accord an ka émission a tɔ man ca an bɛna se kuma laban ma an bɛ kuma laban di Funɛ Adama ma kuma laban min b'i bolo ani ladilikan min b'i bolo k'a di sisan génération ma an ka génération car an ka génération a ma nɔgɔn a cɛ n'a muso donc ladilikan min b'i bolo k'a d'u ma buran bonya la ani mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bonyali yɛrɛ ani voilà ok comme thème in daminɛna sunkalo de kan n bɛ kuma kuncɛ kuma na n b'a lase an ka génération ma mɔgɔ kan ka i muso somɔgɔ bonya k'a sɔrɔ sunkalo tɛ sanu tɛ wari tɛ i sen fila ye bonya ye ni mɔgɔ bɛnna ka girin ka d'a kan k'a fo kosɛbɛ o y'a dama bonya ye bonya ka ca min tɛ sanu ni wari ye dɔw yɛrɛ tɛ sɔn ka taa foli kɛ muso somɔgɔw fɛ yen ko wari tɛ mun parce que ne y'a daminɛ ni wari ye ni wari tɛ yen don min na e tɛna se ka taa dɛ nka ni occasion dɔw la i tɛmɛna i muso somɔgɔw ka kari fɛ
i farala ka don ne tɛmɛna kun n nana ci la yan fɛ n tɛmɛna ka na aw lajɛ ka saki hali n'i ma fɛn f'i muso ye ni muso somɔgɔw y'a muso wele n'u kumana téléphone na a ye cɛ yɛrɛ bɔra an fɛ bi a nana foli k'an na ka taa a bɛ diya muso ye koyi ni dugawu den don donc u k'a dɔn k'a fɔ ni muso mɔgɔ furula ka ban aw kɛra kelen ye furu ye balimaya san fɛn dɔ ye n'i bɛ fɛ ni mɔgɔ ka kɛ balimaya n'a tɛ jamu kelen ye ni furu tɛmɛna u cɛ ka ban aw kɛra kelen ye donc ka taa ni bonya ye muso somɔgɔw fɛ yen u kana bɛɛ dan sunkalo dɔrɔn ma saa kɔnɔna na ala ye garisɛgɛ d'i ma i seko ye sukaro kilo 5 ye hali ni sunkalo tɛ taa n'a ye ka taa di muso somɔgɔw ma k'a fɔ ko a ye nin minɛ a ka nin kɛ mɔni na o tɛ baasi ye olu ka an ka bonya kɛ k'a sɔrɔ sunkalo tɛ sunkalo mana se o ka fanga ka bon sunkalo ta baraji ka bon kosɛbɛ mais an ka bonya kɛ ka barika ɲini k'a sɔrɔ sunkalo tɛ musow fana ka barika ɲini ka bonya kɛ k'a sɔrɔ sunkalo dama tɛ sunkalo ye kalo kelen de ye ni maa ka bonya danna kalo kelen ma a ma ɲɛ dɛ voilà donc an k'a kɛ k'a sɔrɔ sunkalo tɛ saa bɛɛ i kan ka maa min bonya i kan k'o bonya donc ka foli kɛ aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka aw barikada ka aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnɲana maa min kɛra ne funɛ adama ka sababu ye yan nɔ o de ye Burahima Si ye Burasi n ka fulakɛ n b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'a barikada i y'a mɛn jɔn min na de i b'a fɔ n sababu ɲuman hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu ka Mali cɛ ni muso bɛɛ fo k'a yɛrɛ fo fulamuso a diyara n ye nba kumakan laban min b'i bolo ani conseil min b'i bolo k'a di an génération ma ok sunkalo kɔni sunkalo ye promo kalo de don si je peux me permettre an kan ka bonus de ɲini donc an bɛ bonus ɲini ka mun kɛ an tɛ to la yan sisan n'i ye min di sini i b'o de sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye donc cɛ ni muso fana cɛ buranakaw cɛw ka kan i kan k'i buranw ladiya i kan k'i buranw ladiya pardon i n'a fɔ Funɛ Kamara y'a fɔ cogo min na sunkalo kalo dɔrɔn tɛ c'est vrai bolofa bɛ sunkalo kan an kuntigi Mamadu paix et salut sur lui sunkalo kɔnɔ il était très généreux donc a tun bɛ fɛnw ni il était très généreux sunkalo la ka tɛmɛ kalo tɔw kan i y'a ye donc an ka ɲumanya kɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ ni muso an ka bɛn an kana kɛlɛ kana bɔ ko i taara ni sunkalo sukɔrɔ ye an ka so ou ma taa n'a ye voilà ou bien dumuni ko ninnu vraiment ne bɛ se k'o de fɔ musow ka sabali musow ka muɲu hali bi an ka lajɛli kɛ ni silamɛya ye. D'accord, merci beaucoup. Ok, n'aw wele vraiment an nana an ka wele jaabi a diyara n ye an ye kuma minnu fɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di yarabi ladilikan minnu fɔra a la an ka essayer an k'a kɛ buransukoro ko jagoya tɛ bonya de don wa buransukoro ko a kana kɛ sunkalo dɔrɔn buran bonya yɛrɛ a kana kɛ sunkalo dɔrɔn i n'a fɔ invité yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka wagati wɛrɛ yira na sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ala ka yira an ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ma halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka baraji d'an ma an ka jamana ala ka sumaya gɛlɛya min b'an kan ala de y'a dan kan ala dɔrɔn de bɛ se ka bɔ an kan an b'a ɲini ala fɛ a ka bɔ an kan ok aw salamu aleykum.